Ambalmao ayaw bismillah Mali kono ani Mali kokan ni vewa bambara kan Mali kura kunafunu wati selen aw ka bi kunafunu la kuma babena talike nunu de kan Mali jamana ka ferekeneba min be wele ko biennale artistique et culturel o damne na moptikaw fe bi alamisa no bena jouer kalo kile woroma min bena kunche jouer kalo kile tan ani woro jamana konna la femme ye fanga nyemgo no e Choguel Kogala Maïgaye ani ka fara ministre chaman kan olu be a kɛnɛ kan vewa ka lasilikɛlaw fɛnɛ be kɛnɛ kan ye olu bena walawalali kɛ an ye o kunya kan Senegalkaw fe fanga sinamaton ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko masuruya mɔgɔ dɔ min be wele ko Biram Souleye Diop ale minɛna ka bila kaso la kabiri kunu araba ka sabu kɛ k'a ye kumakan kolon dɔw ta ka ɲɛsin u ka jamanatigi Macky Sall ma an bena o fɛnɛ tɛntɛn ko lase aw ma Mali kunnafoni sensanaw dusukun kamikaminen do ka sabu kɛ ORTM o radio so ni television so o kunnafoni dilaba dɔ y'i da min bɛ wele ko Dibrin Boch a fatura bi alamisa sɔgɔma ka si to san 70 la ninnu bɛna kɛ aw ka malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni misɛnnin caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn nin sanga in kɔnɔ ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila Ambalmao anga foli baw ye Mali kono ani Mali kokan ka lase aw mani wati na ka fɔ aw be ka vewa bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 tannan gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Ameriki jamana faba kɔnɔ bi ye alamisa ye juillet kalo tile 6 san 2023 sanga bi saba aw ni Mariam Tarawele bena ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na vewa soba kɔnɔ Washington DC ka malikura kunnafoniw lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ Amta jamana camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnniyala Mopti mara la Mali ka seko ni dɔnko fɛrɛkɛnɛba n'a bɛ wele ko biennale artistique et culturel o daminɛna bi alamisa juillet kalo tile 6 san 2023 min bɛna kuncɛ juillet kalo tile 16 la fɛn min ye Mali fanga ɲɛmɔgɔ ye Choguel Kogala Maïga ani ka fara ministre caman wɛrɛw kan olu tun bɛ a kɛnɛ kan a koronbo karili o kɛra bi o senfɛ vewa ka kunnafoni dila min bɛ Mopti mara la Mahmoud Bokoum ale b'an bolo nɛgɛ kan ni waati na bɛna walawalali kɛ an ye ɲɛnajɛw bɛ ka tɛmɛ cogo min na kɛnɛ kan ye Mopti Mahmoud i n'u la aba an ce Mariam bisimila ayiwa Mopti i y'a fɔ cogo min na biennale kɔni a kɔni daminɛna a san 12 a kun sonsorolen don wa bi a daminɛna Mopti premier ministre yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan a baaraw daminɛna sisan a premier ministre a denfaya bi ale bolo ayiwa mɔgɔ minnu nana a la marayɔrɔ 19 maaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani Bamakɔ district ka fara o kan Burkina Faso kaw ni olu ye maa welelen kɛrɛnkɛrɛnlenw ye ɲina olu fana nana u bɛ kɛnɛ kan olu ka seko n'u ka dɔnko ministre fana bi yan nɔ ayiwa premier ministre nalen kɔ baaraw daminɛna ni ɲamakalaw ka kuma ye kuma dira olu kumatigi minnu ma olu ye yɔrɔ ɲama fifa ka fara o kan dugutigiw ni maire fana ye maaw bisimila o kɔfɛ défilew kɔni baaraw bɛɛ daminɛna ayiwa sisan an bɛ baara in na ko caman de bɛ nin cérémonie d'ouverture nin kɔnɔna na ɲɔgɔlɔnbɔlaw bɛna kuma n'o ye Gimba national ye ka fara Ablaye Jabate kan olu bɛna tɛmɛ ka maaw luntaja an b'aw hakili lajigi k'a fɔ nin biennale nin marayɔrɔ 19 i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ani Bamakɔ district olu de bɛna ɲɔgɔn dan kɛ fɛn damadamanin na ni o ye théâtre ye ɲɔgɔlɔn ka fara o kan orchestre b'a la ensemble instrumental b'a la ani an ka laadaladenw n'o ye danse traditionnelle ye ka fara mɔgɔ kelen dɔnkiliw kan ani maa caman faralen ɲɔgɔn kan o dɔnkili ani dɔn n'a bɛ fɔ o ma ko ballet olu ye théâtre ko hukumu ye o kɔfɛ orchestre yɛrɛ région in bɛɛ orchestre bɛ région o région na a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn dan kɛ nin tile 10 in kɔnɔna na donc bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mopti falen don i ko dakɔnɔni an bɛ stade Barama Bokoum na ni baara yɛrɛ bɛ ka daminɛ o yɔrɔ la jama bi stade kɔnɔ stade yɛrɛ falen bɛ tɛtɛtɛ ayiwa fɛn min ye lakanako ye Mopti mara la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o kumakanw yɛlɛnnen don nin waati laban ninnu na ka sabu kɛ bingalikɛlaw ka walejugu ye lakanako bɛ cogo di biennale yɛrɛ kɛnɛ kan ye ayiwa lakana ko kun kɛlen bɛ ka maaw jatigɛ nka an bɛ don min na i ko bi i taara jamana yɔrɔ stade Barama Bokoum fan o fan ani Mopti fan o fan i bɛ lakana jɛkuluw jɔlen yen ka fara o kan a kabini midi 13h wagati la avion min ka panpan Mopti dugu kun sanfɛ a bɛ ka taa ka na a bɛ ka munumunu yɔrɔw la ka taa ni bakɔfila ye ka na ni kungo kɔnɔna ninnu ye ayiwa lakana kɔni ko ɲɔgɔnɲɔgɔnlen don yan an bɛ don min na i ko sisan an bɛ waati min na Mopti yan lakanabaw bɛ yɔrɔ fan 14
Mani be stade pour kono a kɔfɛ ani stade kɔnɔ yɛrɛ lakanabaw kɛlen bɛ ka a yɔrɔ fa tɛtɛtɛ wa jama fɛnɛ bɔra i ko vraiment dakɔnɔ ɲi yɔrɔ falen don jama hakili sigilen don en tout cas an bɛ waati min na i ko sisan an ma baasi wɛrɛ foyi kɔni mɛn baara in kɔnɔna na. Ayiwa fɛn min ye dunanw ye olu kɔfɛ Mopti dugudenw y'a yira k'a fɔ olu caman bɔra fɛn min ye fitinɛ yelenw ye n'o ye artistes ye minnu welelen don i da bɛ se ka se o damadɔw ma misaliya la wa Ablaye Jabate ani Gimba National kɔfɛ. Abdoulaye Jabate ni Gimba National kɔfɛ an ka ensemble instrumental national bi yan n'o ye an ka groupe national ye minnu bɛ an ka dɔnkiliw ta Salim Keita kun tɔgɔ fɔlen don mais an ma ale kɔni ye kɛnɛ kan an bɛ waati min na ko sisan Jabate ni a dɔgɔkɛ an'u ka lagare olu de bɛna yɛlɛ kɛnɛ kan sisan ni ka maaw ɲɛnajɛ ensemble instrumental kɔfɛla la maintenant min ye ɲɛnajɛ tɔw ye région ninnu bɛɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na orchestre bi fan o fan ka fara compétition kan o bɛ jama la ɲɛnajɛ terrain bilennin kan n'o ye terrain scolaire de Gangali ye yaasa ka fara compétition kan maaw minnu ma se ka taa compétition na u yɛrɛ bi musaja sɔrɔ an bɛ waati min na i ko bi Mopti kɔnɔna na. Ni diyara an ye an ka foli bi ye ni tun ye VOA ka kunnafonidila Mamudu Bokuma ale ka laseliw ye biennale kɛnɛ kan Mopti an bɛ to Mopti mara la hali bi biennale kɛnɛ kan min daminɛna bi juillet kalo tile 6 san 2023 n'a ka kan ka kuncɛ juillet kalo tile 16 a yirala k'a fɔ ɲinan ta sigira hukumu min kɔnɔ o de ye k'a fɔ fɛn min ye Mali ye o ye tariku kelen de ye wa jamanadenw ye jamana kelenw de ye dakan kelen ni u ko ma nanzarakan na ko le Mali une histoire commune une seule nation un même destin. Tijani Ouedraogo VOA tɔgɔla ka bɔ Koro ale fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan ye a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Seko ale ni donko n'o ye biennale artistique et culturelle ye kɛnɛ mun b'a to maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na i ka seko ni donko yira maaw la o kɔni seginna ka na ko kura ye ɲinan in a kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Mopti dugu kɔnɔna na biennale yɛrɛ ye mun ye a seginni ka na ko kura ye a nafa jumɛn bɛ se ka se malidenw ma Saka Kuyate ale ye Buguni jelikuntigi ye a bɛ dɔɔni f'an ye. Biennale ye fɛn dɔ ye n y'a fɔ cogo min na miseli de don ka jamana in kala ɲɔgɔn na a hakilina bɔra mɔgɔ mun na vraiment o ye koba kɛ furu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ balimaya bɛ sɔrɔ a kɔnɔ Mali ye région o région a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti bi. Est-ce que kita de y'a da ye wa an tɛ dɔ dɛ tɔnfo y'an ta de ala. Walasa n'i y'a jateminɛ sifilakaw olu de ka ca nin biennale in na dɔw yɛrɛ sen fɔlɔ dɔ ka se Mopti dugu kɔnɔna na i n'a fɔ Nɛnɛ Tarawele b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye biennale la bon nin ye ne siɲɛ fɔlɔ fana ye ka se Mopti tiɲɛ na ne nana biennale in na a diyara ne ye parce que a bɛ ko caman yira mɔgɔ la a bɛ faamuyali caman don nin yɛrɛ fɔlɔ ye éducation dɔ ye ne ye ko caman faamu yan nɔ n ye ko caman ye n tun ma deli ka mun ye fɔlɔ wa vraiment ne nana biennale kɛ a diyara ne ye bon an bɛ gagne fana. An wulila ka munumunu salon kɛ Mopti dugu kɔnɔna na ka se ka maaw hakilinaw ka olu sɔrɔ Aïssata Sise ale ni Ajawoya koyi an ka olu lamɛn. An y'u bisimila u ka nali diyara n ye a bonyana an ma u k'a dɔn Mopti b'a togo kɔrɔ la Mopti de ye Mopti ye jɛgɛ kɛnɛ bi yan nɔnɔ kɛnɛ bi yan malo bi yan. N nana jɛgɛ de san k'an ka dunanw bisimila n'a ye. Maa caman ka fɔla biennale na kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya sinsin Mali kɔnɔna na kosɛbɛ nka dɔw fana ka hakilina ye de lakana ko u ka se ka sabati ka ɲɛ. Ibrahim Sanji an k'ale lamɛn. Biennale a nali kɔni yan a diyara n ye mais priorité wɛrɛw tun bɛ yen sécurité in renforcer kosɛbɛ pour que région denmisɛnninw bɛɛ bɛ se ka baara kɛ. O la sa tile 10 in kɔnɔna na Mali marabolo 19 ka fara Bamako district kan olu de kan ka u sanga ni ɲɔgɔn ye seko ni donko fan fɛ. An ka munumunu kɔnɔna na an taara dɔw sɔrɔ olu b'u ka labɛn labanw na. Musa Sanogo an k'ale lamɛn. Vraiment an nana hɛrɛ la an sera hɛrɛ la an ye répétition fana daminɛ. A baaraw bɛɛ lajɛlen ninnu bɛna don bi alamisa nɛgɛ ɲɛ 16 waati président Assimi Goïta fɛ. Kunnafoni laban kɔni y'a jira k'a fɔ ko délégation bɛɛ lajɛlen kɔni ye Mopti sɔrɔ nin waati in na. Tijani Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Mopti. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Bamakɔ dugu kɔnɔ kabiri Mali ye fanga kura sigi sen kan n'o ye remaniement ministériel ye maliden caman kɔni bɛ yen minnu kɛlen don k'u ka nisɔndiya jira dɔw fana kɛlen don k'u ka siran jira k'a fɔ ko baara min bɛna kalifaw la u bɛna se ka bɔ a sira fɛ wa walasa an ka se ka malidenw ka hakilinaw sɔrɔ bi Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la y'a ka kuma barani ta ka jigin Bamakɔ a ye seereyakan min sɔrɔ jamanaden dɔw da an k'o lamɛn.
Ka kɛɲɛ ni minisiri falen min kɛla Mali kɔnɔ kɔsa in na, maliden dɔw ka yeta la ko minisiri kura minnu sen dolen filɛ baaraw la k'a caman ye kodɔnnangaraw ye minnu bɛna kɛ sababu ye ka jamana ka laɲiniw sabati. Brahima Fofana kɛnyɛrɛye baarakɛla don. Ni gouvernement kura in ne kɔni hakilina la vraiment a ɲana parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ yɔrɔ min na bi Mali bɛ chantier de la. Mali bɛ ka développement dɔ de ɲini, Mali bɛ ka souveraineté dɔ de ɲini. Kuma caman tɛ min na i kana ni technocratie ye. Technocratie ye mɔgɔ minnu sen tɛ politique ko la u sen tɛ jɛkulu ko la u bilala yɔrɔ min na n b'a dɔn vraiment u bɛ se ka baara ɲuman kɛ yen u bɛ se ka fɛnba de kɛ wa kuma caman a tɛ caya. Mahaman Mariko ale fɛnɛ ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye. A y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma min dolen filɛ gouvernement na k'o tɛ balina ko ye ka sababu kɛ fɛn saba ye. Kabi wagati tɛmɛnen ninnu na an y'a ye k'a fɔ minisiri min tun bɛ yen n'o ye Lamine Sédou Traoré n'a tun ɲɛsinnen don énergie ni jiko ma u y'ale falen k'ale jɔyɔrɔ kalifa ministre de l'économie na o tun bɛ fɛn dɔ bolodali yira référendum min kɛra mobilisation ba ma se ka kɛ référendum nin na donc o bɛɛ bɛ hakilina dɔw yira sabanan ye min ye fana a yirala k'a fɔ ni kalata minnu bɛna kɛ maaw kan ka ye transition in kɔdonni ba la n'a baara kɛli ye minnu tɛ na ye kalata la donc ninnu fɛn saba ninnu ne hakili la n'i y'o jateminɛ ninnu bɛ se ka kala yɛlɛmali in kofɔ. Ne tɔgɔ ye Musa Bagayogo ne ye conseiller communal ye commune 4 mairie la. Effectivement jamana mɔgɔw tun bɛ gouvernement kura la parce que a ka ca ni san caman ye ni gouvernement ma deli ka ɲɔgɔn mɛnni kɛ n'i ma fili u ye san 2 kɛ alors que Mali gouvernement caman bɛ u tɛ tɛmɛ san 1 wala san 1 ni dɔɔnin kan. Donc président mago bɛ baara kuraw caman na surtout énergie kuranko sira fɛ la vie chère donc n'o ye balo ka nɔgɔya ani sɛnɛ engrais ko ni fɛnw sira fɛ donc a tun ka kan effectivement donc gouvernement ka falen. Maa dɔw fɛnɛ ka yeta la ko yaasa baara ka kɛ a kɛcogo la ko minisiriso minnu ka baara ye jamana yakubayali ye k'u ni nafolo mun ka kan ko ka bila u ka bolo kan. Ramata Timbeli. Donc bɛɛ de baara kɛ an bɛ se k'o de fɔ parce que Mali problème ka ca il faut mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ minnu bilala la u ka dɔn k'a fɔ baara ma nɔgɔn an ka président bɛ ka baara minnu kɛ a b'a se kɛ pour que ka peut-être budget dɔ fara bi ministère ka nafolow kan pour que u bɛ se ka pauvreté ni fantanya ni emploi denmisɛnninw ka emploi surtout ko o bila bala kosɛbɛ. Min ye minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ araba o araba ni minisiri kura minnu tala gouvernement kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan. Colonel Assimi Goïta ale ye ladilikan caman jalatigɛ u ye mun bɛ tali kɛ jamana ka baara kan ka taa sira minnu kan yaasa jamanadenw olu ka se ka wasa sɔrɔ u ka baarakɛtaw la. Mariam Kuyati ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara. An bɛ taa Senegal kabiri kunu araba fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Usman Sonko masurunyamɔgɔ dɔ ale minɛna min bɛ wele ko Biram Souleye Diop a yirala k'a fɔ a bɔra ka kumalankolon dɔw fɔ ka taa u ka jamanatigi Macky Sall ma jamanatigi bɔlen kɔfɛ ka kunnafoniw di k'a fɔ k'a tɛna ye u ka jamanatigi sigi kalata o cɛbɔya la min tun bɛna kɛ a siɲɛ sabanan ye. VOA ka kunnafonidila min bɛ Dakar Naman Jara ale b'o kunnafoniw lase. Biram Souleye Diop Senegali fankan sina farankan politiki tɔn yewi askan wi ɲɛma wasaden bolo la ye kuma ninnu fɔ jamanakuntigi Macky Sall ma tarata tɛmɛnɛ in de ye kunnafonidilaw ɲɛna a ye kuma minnu fɔ Macky Sall ma an ka lamɛn. J'avertis les prochains candidats de la paix. Ne bɛ appel ka cɛbɔw nataw lasɔmi aw kana dumuni k'a fɛ aw kana ka ji min a bɛ se ka pɔsɔnɔ d'aw ma n'o kɛra a bɛna fɔ ko komi cɛbɔ t'an bolo ne bɛ segin ka na i n'a fɔ Ouattara y'a kɛ cogo min na aw k'aw janto. Ne ka kuma in ɲasinen bɛ Amadou Ba Ali Ngouille Ndiaye ani mɔgɔ minnu bɛ ko fora aw ka janto. Nin kumaw kosɔn jamanadenw caman y'a jalaki o kama Biram Souleye Diop labana kana yanfa ɲini jamanakuntigi Macky Sall ni jamanadenw fɛ a ka bɔlɔlɔsira fɛ. Nous avons eu des propos. An ye dantɛmɛ kumaw dɔ fɔ Macky Sall ma APR ɲɛma ni fili y'an sɔrɔ u kɔnɔ ne hakili la ni fili ye mɔgɔ sɔrɔ min ka fisa o ye de ka sɔn o ma ka yanfa ɲini o de kosɔn ne bɛ yanfa ɲini Macky Sall fɛ ni majigini ye ne bɛ yanfa ɲini fana Senegalidenw bɛɛ fɛ ani mɔgɔ minnu ye bataki ci an ma ani k'an wele nka o bɛɛ n'a ta lakanatigiw y'a minɛ kunu a ka kumakan ninnu kosɔn Nama Jara Dakar VOA Bambara. Mami
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma nin waati in na k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw de lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Yuwaru aw b'an sɔrɔ radio Dunuya kan 101.2. Koro ani Bayangara n'a lamini bɛ se k'a nasɔrɔ radio Orona kan 93.2. Sankaw b'an sɔrɔ radio Parisien kan 98.8. Gawo fiɲɛ turukala 106.1. Tumutu o ye 93.3 ye. Abijankaw aw bɛ se k'a nasɔrɔ 99 fiɲɛsira fɛ. Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 ye. An ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'a nasɔrɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ nin waati in na ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gunkana ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Keniyakaw fɛ a yirala k'a fɔ sigana mɔgɔ 20 ɲɔgɔn olu fagara minnu ni olu ye Al-Shabaab jihadi jɛkulumaw ye. U kɛlen kɔfɛ ka janda u ka finitigiw ɲɛ min kɛra Mandera jamana kɔrɔnfɛ fan ka taa kɛɲɛ ka yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min ni a filɛ nin ye Kenya ani Somali dancɛ la. Congo RDC mɔgɔ 20 ɲɔgɔn minnu ye sigana mɔgɔw ye olu fɛnɛ fagara. A yirala k'a fɔ ko mɔgɔ dangarili wale ye min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 6 ɲɔgɔn ni bɔnɛ ɲɔgɔn daminɛ in kɔnɔna la n'a kɛra u ka jamana camancɛ fanfɛla la ka taa a kɔrɔnfɛ fan fɛ. Wulikajɔ baara minnu ni siga kɛra k'a fɔ ko a kɛra u ka dangarilikɛlaw fɛ minnu ni olu bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la jamanadenw cɛ n'a bɛ wele ko conflit communautaire. A yirala o senfɛ ka kɔn ko a ka ca ni mɔgɔ 10 ani kɔ ɲɔgɔn fɛnɛ ye minnu bɛɛ lajɛlen fagara seereya dɔ ka fɔ la min kɛra Babuzogo n'a filɛ nin ye kilomɛtiri 75 Kinsangani o fanfɛraw la ka taa Shispo o mara kɔnɔna la. Zimbabwe mɔgɔ 8 ɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen minɛna minnu ye fanga sɛnɛmatɔn tɔndenw ye n'u tun bɔlen don ka nisɔngoya taama dɔ boloda walasa ko ka se ka u ka jamanatigisi kalata o yɛrɛ kofɔ kɛ n'a bɛ wele ko campagne. Kala yɛrɛ o ka yan ka taa utukalo o waati la min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen na sera bi alamisa u ka jɛkulu fɛ min bɛ wele ko Coalition des citoyens pour le changement CCC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Afrique du Sud o jamana kan. U ka jamanaden mɔgɔ 17 denmisɛnnin 3 ɲɔgɔn b'a la bɛɛ lajɛlen fagara dugudennin dɔ kɔnɔ min ka surun Johannesburg la. U ka mugujugu ni a bɛ wele ko gaz toxique dɔ o bɔlen kɔfɛ ni a kɛra u ka sanubɔ dingɛda kɔrɔ dɔ la. Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw di. Ni kasara min kɛra arabadon wula fɛ ni mara na min bɛ wele ko lahalala Boksburg biriki ni nɛgɛso jirisun cɛma minnu sigilen bɛ damabɔ dɔ sen fɛ min tɛ baara kɛ tuguni. O yɔrɔ la alamisadon mara fanga ɲɛmɔgɔ Panyaza Lesufi y'a jira ko mɔgɔ jogilen minnu tun bɛ taa ni u ye kisila baarakɛlaw fɛ olu dɔ sara dɔgɔtɔrɔso la sɔgɔma. O kɛra sababu ye ka dɔ fara mɔgɔ 16 hakɛw kan minnu tun jatilen don su fɛ. Mɔgɔ 11 tora dɔgɔtɔrɔso la dɔw bɛ hamina ko la a ko ten. Su tun jɛnsɛnlen don yɔrɔ bɛɛ. A y'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye ka hakilijigin kɛ ko kasara kisibagaw ye lasɔmini kɛ alamisadon l'heure segin waati la. O tun dalen bɛ fɔlɔ la ko bingani dɔ kɛra. Mɔgɔw y'a ɲini ka boli nka u y'a daminɛ ka bin sanu ka se yɔrɔ lakanalen dɔw la. A y'o fɔ ka taa fɛ k'a ɲɛfɔ dusukunnataw ye. Fiɲɛ jugu n'o ye oxyde de nitrate o buteli dɔ n'o ye fiɲɛ gazi bagaji ye o sɔrɔla o yɔrɔ la kisibagaw fɛ. Jamanatigi Cyril Ramaphosa n'o bɛ taama la Congo jamana kan o y'a jira kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko a dusu kasira kosɛbɛ jalakibaliw ka ɲɛnamaya tiɲɛni juguw ni dusukasilen na ani ka wele bila sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma u ka ɲɛɲiniba dɔ bɔ kasara sababu kan ka kɛɲɛ ni kɔlɔsili sɔrɔ fɔlɔw ye. Damabɔ baara minnu kɛra yen sariyabaliya siratigɛ la o bɛ ɲiningali la o ɲɛfɔra mara fanga ɲɛmɔgɔ ka kumalasela Zweli dilan min fɛ ni ale fana tun bɛ o yɔrɔ la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Banbara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan
VOA Tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na, farafina, ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Rusila jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner o ɲɛmɔgɔ ni o ye Evgeny Prigozhin ye mabɔ Rusila jamana kan min ni kunnafoniw tun y'a yira k'a fɔ k'a ka ɲi ka taa Belarus. A yirala o senfɛ k'a fɔ ko hali a ka kɛlɛcɛw fosi ma bɔ Rusila jamana kan k'u kunda Belarus kan. Ni kunnafoni ninnu dira bi alamisa, Mohamed Touré ale b'o walawala k'a lase an ma. Min ye Prigozhin ta fan fɛ a bɛ Saint Petersburg a tɛ Belarus jamana na Alexander Lushenko y'o fɔ kunnafonidilaw ye. A ye kuma ta diɲɛ ni Belarus kunnafonidilaw ka kulu dɔ fɛ minnu cɛla AFP baro dɔ senfɛ min kɛra sanga 3 ni tila kɔnɔ jamanatigi ka yɛrɛma hɔrɔnyasoba kɔnɔ Minsk. Monsieur Lushenko y'a jira k'a b'a dɔn ni dana ye ko Monsieur Prigozhin ye hɔrɔn ye ka fara kan ko ne kumana n'a ye nɛgɛjuru sira fɛ ne kumana fɛ nɛgɛjuru na kunun. Wagner tɔndenw tun ma sigiyɔrɔ dɔ sigi Belarus fɔlɔ hali n'a sɔrɔla Kremlin y'a jira ko mɔgɔ minnu tun bɛ yen sen bɔ murutili dɛsɛlen na o kɛ Moscou a y'o fara a kan. An hakilila b'a la ko juin kalo o tile 23 Prigozhin ye murutili dabɔ Rusila sɔrɔdasi ɲɛma kama ka marifatigiw ka kulu dɔw ci Moscou fan fɛ. O cogo la a ye gɛlɛya belebeleba bila jamanatigi Vladimir Putin ɲɛmaya ma. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Mali kunnafonidilaw olu dusukun kamikaminen do bi ka sabu kɛ jabarani so n'o ye ORTM ye o radio so ni a television so baarakɛlaba dɔ min ye kunnafonidilaba tun ye jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Jibrin Boch. Ala ka wele sera a ma bi alamisa ka si to san 70 la Bamakɔ o dugu kɔnɔna la. VOA ka kunnafonidila Mohamed Danyogo ale bɛ o kunnafoniw lase. Jibrin Boch a tilalen kɔ a ka kalanw na mun bɛnna san 1978 ma CESTI la n'o ye sanfɛ kalanso ye mun bɛ kunnafoni kalan kɛ Dakar Senegal jamana kan a nana Mali la. A nalen Mali la sa a ye baara kɛ yɔrɔ fɔlɔ min na o ye RTM ye n'o ye radio Mali ye sani teleso nali cɛ Mali la n'o bɛnna san 1983 ma. O la Jibrin Boch a n'a teriw olu kɛra mɔgɔ fɔlɔw ye minnu kɔni ye baara kɛ Mali yɛrɛ jabaraniso la n'o ye ORTM ye bi. I ka dɔn k'a fɔ arajosow kan sa a kumakan n'a bɛ fɔ o ma ko voix radiophonique o kɔni kɛra sababu ye ka maa caman ka arajo baara yɛrɛ ka a kanu don o la. O kɔfɛ teleso fana nalen a kɔni a tun bɛ baara minnu kɛ teleso la o kɛra sababu ye bi maa caman n'olu ye tele baara kɔni o kanu o maa caman de bɛ bi bɔlɔlɔsiraw sanfɛ o kelen ka mɛn ko Jibrin Boch ale taɲana o nana kana a ɲɛfɔ a ye i ka dɔn k'a fɔ baara in a kanu don olu la cogo min na ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ni kunnafonidila wane ma Mali kɔnɔ mun ka baara kɔni tun dalen tɛ Mali dɔrɔn na sinon maa caman hakili b'a la k'a fɔ mun ye Afrika numéro 1 ye fo ka taa bila Radio France Internationale ye a tun bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ ni arajoso kofɔlen ninnu olu bɛɛ lajɛlen kan. O la sa i ka dɔn k'a fɔ Jibrin Boch a ma dan kunnafonidi dɔrɔn ma mun ye communication ye mun ye ka kunnafoni fana cari a ye o baara kɛ kuluba ka sɔrɔ Alpha Umar Konare o bɛ Mali ɲamaya la a y'o kɛ ka bɔ san 1995 ka taa bila san 2000 o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mun kɔni ye Mali lasigiso min bɛ Ethiopie a ye baara kɛ yen kunnafonidi hukumu kɔnɔna la ka bɔ san 2004 na ka taa bila san 2010 na. O la sa an kɔni an yɛrɛ Jibrin Boch dɔn an n'a ka ɲɔgɔn ye laban a kɔni a ye i ka dɔn k'a fɔ kumakan caman fɔ an ye kunnafonidi kan cogo min na an bɛ se ka baara in kɛ an kana na kɔlɔlɔ sɔrɔ a la ani an bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ. O la an bɛɛ lajɛlen an bɛ fara maa wɛrɛw kan minnu y'a dɔn ka tasibila kɛ ka taa Jibrin Boch ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ORTM yɔrɔ min na a ye baara kɛ san 30 kɔ fo ka taa se a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma n'o bɛnna san 2015 ma. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la.
Ka da nin kan sisan an bɛ Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. Sedantolantan ko kun kan ni saison kun cɛra sɛgɛnnafiɲɛbɔw de bɛ kɛ nka yan'o cɛ deuxième division club bɛ ɲɔgɔn dan o ɲɔgɔn dan tɔgɔ monte ka yɛlɛ première division na ka da kan première division club dɔw bɛ jigi ɲina san 2023 monte hukumu kɔnɔ poule 2 don dɔ bɛ ka tan Gao poule B poule A o bɛ ka tan Kayi a ɲɔgɔndanw daminɛna kunu araba juillet kalo tile 5 san 2023 Kayi poule kun kan nisɔndiyako don a ligue ɲɛma Dr Musa So ka fɔ la a ye VOA lasigiden Isa Bacili ka ɲiningaliw jaabi. An ko an b'a ɲini ka monte dɔ kɛ Kayi yan an b'o kɛnɛ kan région de Kidal région de Segu Kulikoro Sikaso ka fara Kayi yɛrɛ kan gouverneur yɛrɛ kunna voix di nisɔndiya de don Kayi bɛɛ bolo ani ligue de Kayi alhamdulilayi Kayi bɛɛ de ka kunna wolo ni Kayi bɛɛ de tɔgɔ la ko ye ala k'a kɛ fair play kɔnɔ k'a kɛ bɛn ni kɛlɛya kɔnɔ a bɛ kuncɛ don min na k'a kuncɛ an ka nisɔndiya la n'o y'an ka équipe ye o ka kɛ champion ye o ka yɛlɛ première division na ala ka équipe filanan nɔgɔya an ye n'an ka équipe ye Sinbo ye. Dr Musa So Kayi sɛnɛntolantan ligue ɲɛma y'a yira ko Kayi ligue dɔrɔn tɛ Kayi bɛɛ de sen donnen don labɛnniw na k'a daminɛ Kayi marabolo ɲɛmaw la. Ka Kayikaw bɛɛ fo i yɛrɛ ɲɛ bɛ gouverneur la ani préfet u bɛɛ sera kɛnɛ kan yan o b'a yira k'a fɔ autorité administrative u y'an dɛmɛ nin ko in na halisa u bɛ k'an dɛmɛ dugutigiw an ka maabaw o bɛɛ de y'an dɛmɛ an ye nin ko in f'u ye an yɛrɛ ye jatigiya de kɛ ɲɛ bɛ équipe ninnu fɛn fɛn la u kelen-kelenna confielen don quartier dɔw de la quartier dɔw de bɛ k'u supporter quartier dɔw de bɛ k'u accueillir o bɛɛ bɛ bɛn ni kɛlɛya de fɔ alhamdulilayi acteur de football de Kayi bɛɛ tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma. USA Kita club don min bɛ Kayi ligue fɛ a bɛ Mali sɛnɛntolantan première division na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. balimaw ni de bena dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min na bɛnna Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ John bolo jɛmukan la siraw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Finina, kanaboli ko mina, femi ka usawolo de nye, ayo togo fonyana.